lama kibarawdu o kuma hadi ni mangana kono dibi duna koy e de wasa masay e de kana masay ha ya mun yakun o etlo kane kaba adama yorla kafi ya nye wele kane ni ko keme ki kono gwa wala ma fa mami ngay wele mami ngani magwe hey wala ma ya ma bisoro ka to fo o yara bu gata ci koy an rufe an yirama hoya ngaba fo ani tekto dala aba ko fle koy akra tori kono duma me de ala duma de du golo kabide ya kafi ya hadi emi wasa masai wede kana masai de nima nyomo kasira do ngorobi sirabe kunne do ana alla ba fan yurube ka birda nyangu dibira nima nani kana nora mainde ain e ka do ka fo wadoni de tay de don baba de nanga ngisram dai bo don o do ngoro sod ala chen flamat me ka era de chen we ka pma abana de kore wuli ci ko tola pma ndakuriyan nani kore ala to nani wele kangele wele kay nebi da to mbeka to nani nga amma sami wele ikado ka fo adoni bala atole kanati wa foite nati ga adama de wasawla wa tabu kaje ni magutube masamina de wa me ka de delibi chugota islamo bulo du kulo gabi dul karene mi ni oye sisa tay no de na dajalu ni yajuju majuja jirana asro fil bakame ko yajuju majuju madum wara do asro qur'ana kono anye damira min da yo hum mufsiduna adama de munde fora ala fe no bora ala kra ko yajuju majuju bora ko pati ko hejini umra bina siba koroke fo magago ba fo ko aw jumana no aw kana to ma ba flaga aw kana to ma kamna konte atwaydi oddo yorata maga yable ko yajuju majuju kono be je kono fami no nana je kono ko hejibina no ya fo akete o asro ko ko yo madin ya muju badum fi majin ya muju badum fi badin ko ikado ka fo ubina atwadi ke fa bele jelebe ko mi jugurubi atwadi jugurubi ta fa bele jelebe ko ji kono chugomi ko yajuju majuju ubina kete je kono okore fanga minu medjien kuna bi ko do medjien bolo bi yoro chite ko adama de titay bi iko ko ji woro iko sangolo law iko dugu fa do few elanda de fa be kaka taro la bi o gane feej me tasma o ko wa heji an umra ko bina sabako roke kadaga bulma fam minu be abato ma bi se ta heji la jona wana nadra kele filamo falni soni nyame caya cogo bo lawa nga tasma o de bina kay bulo fe ko ma ala kra ko kafri nyagale ko aka fali balo tasma ni jiyati bindu mo go bidu fali ngono nga sangale mesram fa bo ketlegele no mo kaba ko tlena o jewuli tlena o kamo bedda be dama ko sisan wati nye jela ba dimso jela ba ko bera be aka fo min ngalo mi makalo bebe aka muhammadu ka ceti ga damo awdo ko jibir gobra na furo wati ko mahdi na blagi nyebli mahdi jimenyo afabina ko jela ba o ma jeni mina wati ko ko de blaga fo mi ngana ko fonde islamo mo wato be mi o jela ba sra ala ranyina mo sage
o tala mo to ma dum de o ma dakuram bidan ga zikru rahmati rabbika abdahu zakariya ko baro min bañe sisa kankuna fane albi ala delila jikana jigiti ala la ko wa o wala na do fle aw silamo muna jigiti ka ala ina de aw ma jagar ja kibaru mewa nabi la jagar ja zakariya rahmat rabbika abdu ala nema minge aka jonge jagar ja ka mo to mewa amo mewa izinada rabbahu nidaan khafiya kunga masai minge jagar jaye ko amake jagar jaddat wule de nada waye wele bla aje ngala wele rabbahu min yadama may nidaan wele la khafiyan dugula ni sula ya juga ke ala deliga kala ere mangudu dama dofo o ma minye o suguya ke aka jondo ma ba ko baro banyina sisa amada dalangulo mode ala dade mo ke nengudi mo ki ga fay ne idaki bombo ko ala nyabala ala ko nyabala ke nga min dire mo fanga dobe ne o demo ke ko ulama nawa enne nguwa yebo de wa eti ga nyinta do bisara mi eto do ebe hammina eto do on nengu dir mo kiko defo na ko ngake asede be na be mulo ne de atige ne de Allah tige baye sagolo du golo de be kamara kono shunit le o de be ala kamara kono aw do bo kono ngolu be ne kamara kono ngwele qala rabbi inni wahana al'azmu minni ko jagar jako rabbi andigala inni wahana al'azmu minni ikado nere mi kapma memi mina delige wa nere la ala file koy ala tote kolo la de kolo mugura kaba o kore ne choro bay wasta ala rasu shayba shira jira koy to shida kulo shi nable jelfe mata bommo wonjumo wala ma ko bi duai rabbika shaqiya biduai ka rabbi shaqiya ko nga onata bede ne choro bay kolo korola pasaw mulugura shi jera wala ko nga onata be abada ne jigi matige alaka ala wele la de ay ka fonga choro be ani kolo mugule ani atwari shi je ko do bato ne jigi bitige la kitno ay ne jigi nam jigi matige wele la de mi wele wa inni khiftu al mawaliya min wara'i wandi wele tulunga kama koy sebado koy nera kan nafate koy na dranga nafanimo aninga nige kodo be na samaki welu la sadenga mi meide inni khiftu al mawaliya min wara'i ko bira ke ko ne jaga ko fa ala ne jorole do la de ne do kew na sagi dimisena ble onin dara ku ngo be mi na taliga ngo fe wone jorome ngo be na ke ko mi ala barawla ala kunafanuna ala gafewla wa kanat imraati akhira ni rabbana bela ni refo wo muso mi ni bina ndadula sa o yore kona muso de amadeli ga kona ta jangwa ka ke warata dimisen lable fahabli min ladunka min ladunka waliyan ka don ne rete kisedene ka jawala muso kerebete go natabe kam masaya nyen jigi daw daga kan ado nge koy muso badele ka kona jangwa ka che afo mo ko namso fahabli ngona tabe diligene mo min ladunka ko boy ela aka masaya ko ni gasse kono waliyan jigi da yorola ko ren dale ko mita mimi nge jigi ka sorokata mimi ka hakil sigi mimi se hakil sigi ko fe maro ko ma wo mina dina ubara ko fe
de kan ka fannota ala barawla ala kumakauna ala walewla ala delula ko den ne fene gara choroba ye kolo murgura pasaw bo chokele la shijera musore amadle akonta jangwa ka che wara ta dimisen la ngawna ta ba kuma dendiya ka bo ira yoro la de mi nyigi da minga yarisuni warisu min ali yakuba ne ngata karfo de kadaka ngobna ga cugo mi o de jorobe kuma alna ne ceta ala wolewni ala barawni ma laduni adama gisi wala kuma na o ma nasoro ne ko fe wa min ali yakuba fana ko bilama cugo te koy dina taba fana te ala o ma ne ke makan dami woni atina fo kan dengon nege da o dama do koy fa ka ke wala ke bade ere ka wolewla ninga bilani fana ma cugo to lu boloble wanera tato do of maka den la kasado diati ala dono den la kasado ede ka ke de toyti min di muna bo fala fa ko fe ko ala deno ede wona di ada sebi gana da nere mo nere e mo ne to ne muso kon tenere te ngay masaka sekono abi se ka ke nyaado abi se ka ke wanji gidama ka yarisni wa yalisu min ali yakuba wajalahu rabbi radiya munyo defo de langulo bana fede kaga ko ala del dedo de ata to ble go fuyi ay radiya ake ala jenyi ni baye zagarew ye nin do ke nama kashinge masangala la nin nyejiye nin ngunaye abe mo kono minu sime kana akina fo sungalo shuta laba o micro manga mike misiru kono ka shuta ge manganjila ko la deli re de yoy inna lillahi wa inna ilaihi ana la deli cikaja imala krama so maga jo ko fa la wa du taw seliwa tlunge ta mo ci na ga yira jira de ben yoro la zero bin fo watimi ma de be ala deli yere na ma shitige ko misga ma imam madi awala ka fo ni na ala deli ba sura deli yere la abi malaiko mi tara jine atwa ma amna musula imam madi yo ko ibara ko ko do be zero be kan mi woni agla ko ne tlunga de ya ni mi fok atwa kam ngoro fa yoromi ni mi foni nyaji de ni mi foni ngunay ni mi foni terefay ala nyafe yela ko tiade hika jana ete ngene tlunga de don lade do subhanallah kisa de be ko kama du flama seli yere atika jama kala ajama tanye kam ko de kala ho natara ayak taka so na kake o kuma sungalo shutal lama no yo begane ho hola kata adate kashiba be mi do re kero be mi anya bala sabana ego karmo kele malawa ndo akran flaseri o wita karfe do rabina kana ajira ne ayesine ka ten daño o hono bi ngene ki ngene flagara do rabina amaka yira jira rewa almam jul selgali abana na dewa asno korawa akasali chenawa ndo fom femere damba kashire ala yere dala ibayo bora la san ngono ngara sanga do yette sanga wuli fu almam bin seli nawye kala deli almam yala ala ko yera ba kono wa minan ga ke tugo muso a bi jakar sata wal ma keto
abina no hakilla de kana kala ken no ye o kuma me ala yɛrɛ ɲɛfɛ k'a deli ale yɛrɛ hakili to yɛrɛ la aw bɛ mun de la ye aw b'o de kɔfɛ kasi bɛ min ŋuna bɛ min nka n'u ɲininka sukalo tile 10 in banna kɔni u hakili la k'u ye ko bɛɛ kɛ ka ban fu an balimakɛ i ni ala cɛ i ni ala cɛ wa ala dɔnbaw ko fana min y'a kɛ ala kira y'a kɛ wa a ka sahaba dɔ y'a kɛ wa kɛla sunkalo su tan laban in ala kira tun bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ de su tile a b'a la baro tɛ yen ni kuran tɛ ka kalan a jɔ bɛ ka seli la walima a sigi bɛ ka duwawu dɔ kalan fɔra ka ala deli dɔ kɛ o ye tilefɛla ye sufɛla kun i bɛ se ka ŋunankan dɛmɛ ka se ka mɛn ala da la i bɛ se ka ɲɛji sira jiginna a ɲɛfɛ aw taa cɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan o ka sabali ko k'a fɔ ko k'a k'i n'a fɔ o ye sɛbɛ yɛrɛ de kɛlen ye a ye na ala cɛ zakaraw ka duwawu nin bɛ kɛ maa ɲɛna ka kabako don dɛ a sanga fu wulila i yɛrɛ b'a mɛn k'a bɛ kɛ ka misiri kɔnɔ i t'a dɔn mun ye tiya ne yɛrɛ bila nin na o bɛ ka ko sanga wulilen don olu yɛrɛ ko fɛn bɛɛ bida ye u y'u ka bida in masiri k'a fɛngɛ mɛ tiya ne ko wa o ta in jɛ ka ɲi koyi mun dara nin kɛ tiya ne misiri kɔnɔ a bɛ sima tiya ne ye nin kɛ wa fana tɔgɔ sima tiya ne bɛ kubɛ ala de bɛ sɔrɔ nin hɔ la ala de yɛrɛ de bɛ kɛ nin hɔ la wa i bɛ sima tiya ne kɔni ye kalowa kɛ ɔ e kisɛ de dabɔtɔ ye yɛrɛ jira bɛ yen kalowa i bɛ yɛrɛ jira jeni na kanja bɛ yen i bɛ kanja jeni ye kɔrɔ n ko mɔgɔw ka dɔn k'a ka di ala mago b'i k'a la wa a bɛ kɛ kisɛ tigiw nɔfɛ ka kisɛ bila ka taa kɛ tulonkɛlaw nɔfɛ misali kan u ka suta lahala ni ala kira ma kɛ a ka sahaba si ma kɛ a tɔgɔ ye di tabiw n'aw bɛ kɛ tabiw n'aw ma kɛ olu fana ma kɛ imam maliki ninnu si ko maa si ma nin kɛ u ye nin bɔra saudiya la kɔsɛbɛ ka na cu ten i komi nafolo bɛɛ o tuma na ko to dɔrɔn ka don a senkɔrɔ o kama an bɛ se ka u yɛrɛw ka hadisa dɔnnaba ko albani n'i y'o mɛn wahabiyaw na pati o ye ko bɛ nɔgɔya ale ye ko albani ko taa yɛ o albani de ye nin walawala in de ala kira ma kɛ ko kura min daminɛ fɛ ala kira ma kɛ a ka sahaba ma kɛ minnu ye sahabaw kaw ma kɛ minnu dar'o kan ma kɛ minnu dar'o ma kɛ maliki ni u tɛ u si ma k'olu si tɛ la nin ye aw ka bi tile in na ko den nanen ye ka na mɔgɔw balo ka sunɔgɔ la su tan o silamɛ jamana o silamɛya bɔra min mɛ tɔn jamana kɛ chrétiens bi to ɲɔgɔn banabaatɔw bi to ɲɔgɔn silamɛ wɛrɛw bi to ɲɔgɔn micro man k'a fɛ alimami ka ala ɲɛsira ɲɛ ani seli nege in b'a la ni maa minnu b'a kɔfɛ olu ka jurumuya fana ale yɛrɛ ta o nege bɛ alimami de la o kuma seli min kɛ n'o birikamu n'o yafa ye nka n k'a ka di alahu akbar o ŋɛnɛ aw da mun b'o seli kɔnɔ baraji la ala deli bɛ min a bɛ ka ala yɛrɛ deli de la tiɲɛ na k'a ka di kuran kalan k'a ka di ala mago b'o la wa k'an jɛ in tɛ o diinɛw bɛɛ kabila de ka tɔ to tulonkɛ ye a bɛna fɔ a ziyara minnu sanga wulilen don foyi t'a kɔrɔ foyi jɔnmaba nafolo sɔrɔ a banna ka taa o fɛn ɲuman in fana tunun ka k'o ye k'a sɔrɔ ziyara i kelen bɛ taa kaburu la i dɔnba karisa de tun bɛ taama na ne n'a tun bɛ taama in kɛ ale dalen nin ye bi san joli ne fana bɛna laban yan wa fati wala ye wala n'a sɔrɔ i bɛ dugawu k'ale dalen ala yɛrɛ bɛ ka baraji d'i ma walama ɲuman nin ko fɔra a ye nin baara kɛ o de dalen filɛ nin ye bi ala maa tɛ to k'i ka ɲi koyi muhamadu ni se b'an ye k'an ka wuli ka jɔ dɛ o ma se k'o jɔfɛn bɛɛ dafɛ ye diɲɛ mɔgɔ bɛ muhamadu labɛn e dalen se tɛ ye ka na ni se bɛ yen ɲama sɔrɔ ni ka madon kɔnɔ allahu akbar allahumma salli ala muhammad ala ni miiraw de bɛ kɛ ka salatu kɛ o salatu o bɛ taa dɛrɛ o yɛrɛ min y'a bɔ i da fɛ fati maa ti ka baraji dan don nka ka taa ziyara wɔɔrɔ ko kun ko an bɛ na muhammadu ala k'i ka muhammadu kama kɛ bon e yɛrɛ ka e ka ziyara de nin taa ɲɛ nafolo ɲini e n'ala cɛ bon nafa min kan ka sɔrɔ a la e y'o jɛ maa ɲumanw barika kama
ninge o be fo ala bo ke ngere kata ziyara ko kamo mawludu ziyara be o de a ziyara num be o ye fe sanga wulle do sa be o ye o ko ma shukoro be ka po be fo be mara ta do e falishu e mata do ere sanga bi ta bro ko ka mo wule kana shoda be blay waram sa bla ko no ay baro ko fa da waram ngam wari ni ala ko te no da ko yakle na sungalo shi tallabai ala krap ba ke chugo mi ala deli yere rendo kadaka dumini bandodo e dumini bandodo kuma nya ko ta saka grebu wala ma dimsenu dumini bandodo sray bay nu man kini ngoto la de e bay bulo fa kini bulo fan mo bulo fa asro da faledo ni ya bi fay kini bisinga bloki re ketaka tiaga bloki la kadaka bandodo mana sungalo ye o barkano hereno wala ya fani o kahoram me kabo janamo nangi mangele o barabi ta fo to wadi baraji wabila o tle de bando frene o mane karsa ka jaga tamangoro ala kre shuta inde kamulo naro taro ke kanja jirani ni feni kalma mu ru yelma yelma ni nyaaj may ha ne kanga takata e alma me nyini ala kra wa kana damo ni ala ta de mala o de fobi ha ne kanga ta be ko kamo abina fo anyi ni chayara ka kude point chayara nyona ani nyonda bali ra cha so mana gama ga mana ne jogo flage ka boy ha karsa franga gere e na ala che ala ko be mi o betna doni zoro sawa wa sara danay adama de ayala deli de sax aka farat lo ngawla o masgara ko do me ka foni nat la ka fo wonet gale do ka nere kon taw ni adda nere kon mo midde mo men ble ne kulum rugula muso madal ga wolo nga nyaado e ala kam masaya dige me net gira nyere la nganda me kam masaya de la ala wadi ade la ga sate de ka fo ko to ka zaga to ba de fle ala e fa ngabata ko ndo fede radiyan indi fotlo ngala fo nyaji de la comme la krati ko sallallahu alaihi wasallam badru keraka ala keraka jogo fla hakli borake badru kele kenaka ala kera jogo flam zali musaba jigiti gara munyu jigiti ke Abubakar yaran napma ala kera kashiko jugo ala dala jigiti ke morami jigiti ke ko anni so jara ko se andai kabna mo manna ala ko muhammad ma ko se de ya andai ka do anga dogo anga beson tanto amna ma bakle ngume ala kala du damo ko si andai anana no farfuno ne so jay anzele kele kenega keme ko ala wole damne kashiti bangna tiba opma ala keme ka kala du boroto de wa sabo kono go rofle akashi mbekun ala krab abi wuli mami nya isra fla dino ko boji nyigi cheche to fa cheche nyigira afon no duwa afon no ala wole ngai bul fa cheche mina na ka sari akra chodi ko kuma ala wole rere ani nyaji de bita ani nguna bita ambal maw o tiga manyana o kama misaka sungalo shutan labai ala kra amama wele kana fe kele arab mi yelma misiri kono de a fodo mo itikafu ala kra katabulo ya zakariya zakariya ko mi yere abba fota ba opmana inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu yahya ne alabi illa dunya kay ni soja ya kashi minga ya ala dal minga yenguna minga amma bende zakariya ne ala de sekula yere ga desani ka fuyi anna dara e kala halamo dingon tan ble wo muso yere o e kuna muso yene be foka banza o yene ala kam masa yere isnaka isnako jonne re nyakoro sakay nyimo ala woni alabi ikuna foni ni so jay minata ak bara dayt luka woni so jay me medim sani bla ko rondo ko foye mina cheman ni makoy ismo ya ko
atoy ko yahya ko ray wa bi balu o ko ray choroba de do kan na tebla ka me ayde yahya pian amina balu ne ka fo choroba de no de atoy di chow semete ko la blo de nanga atamena ngamak jo do ko ja o ayde yahya abi balu قال ربي مي دوا ابا من دي لم نجعل له من قبل سميا كوا إكادو كاكونيه أما أتوقع أنا دا لم نجعل له من قبل سميا كاكونيه أتوما ورتي كاكونيه أتوما ورتي أبي مانا فلاتا ميغا مي وني بيتلو بولا flana ni lahala kerengere ngono totela muso krebete degana do ko maka o make la dayeti o ko sa do de do jasro chugoteble ima de ra ta adama do mo foi lawa o bisika kewo nga tama joro fo ka ke de ndaga bana ere ala do ma barake ba ko ga do way mina o de mini ka to da ya wa na balo ka ke kisay ko mi ya fo mi o nyono ma delega ke ya woro bisga spray nga ita en zor la la krere mi ngono ay do ma ke folo qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati akhira on gonata be zakaria ala ya ka dakuriya fo gona tabe afana ba ka adamadiya dakuriya fo ko ko ala blakuron yere wa abi balo chugodi anna yakun ni ko chugo jumena wati jume ne jagar jakka etwadi dengan nimo ko kala timrata akran ngongoy mode muso etwadi ko na muso de amadali kata jangwa ka chen o gar balaw min al kibar itiya nere koroko ni kemme ka kube kana sa nga blakuron gibarat nimo on flaga la halani ngono قال كذلك قال ربك alakum bele ko afay de dawadi akwa ben jogo na huwa alayya hanin idaba mako kon ngone bara no ko ni ala bulu sa jagar ja wakata khalaqtu min qablu walam tagu shay'an dara ka bo fula dara ka bo muna made o be sanne ko mi dalge ka bo lo be ngene jori ne da fengu mewa nene dalge ka bo fula o puma dalge ka fula sa ni feno be o puma na dali wore kali ka bola o ko ba ko be mi ako kan woni ala bulu qala rabbi ij'al li ayatan dawara ko ala kala du sigata la ko asebiye ani delo de kamo ij'al li aya itim la barani do langu ketti ij'al li ayatan tamashen dia sage qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya jaja iko kabarani do dimo o mana kumanyo ya tigani mauche peu le saba shu saba kumanyo ya tigani mauche peu ni kumanyo ya tigani mauche kun ya do koni ala deli jesa o ani mate mana blewo abito de makaji la dama madala sa ambana mi nguna ala kraka dole ma mahdi ajira ko sabo
uka kono wani bu do fe nga he ako ala e masade minin geye abake koy ngani ka ke ere bina talunga firi minge joli do mina sore fe folo ibina binna minge kono ka ani ko ka ako ala to do mai koy aga tune ka ju koy ako ala kerawo yoro de of ma kono ka kashidam ne nga sabo nyeto yoro la sigata la se andai ngani ka nge ka sezoro sinon mina karauna bulo no mina karan yorula ala mo dafone de wala gido tigide mi bo we se andai ganyen ga se ga andai an yoru mina tama minge akone to bedo we o be masaka gono kono ay do ga kacha dala o ye mama diga woro le nga sabo to do sabo ku jigide ka fa af makane ala kende ka kala du brot فخرج على قومه وكرمه جغرجا وما أبورا أكال دلي يورا أكال دلي سكونو على قومه كناك مومو من المهراب أكال دلي سو وسلكلا فأوها وما أيتا مشين دي أمو إليهم أمو أن سبحوا أيوة أورو منو نيوي أفنا كناتو دلانغولو يعني مابو بابولا ده أيكي على كسما باي على كسانيا فو بغراتان سوما فيه وأشياء أنولا فيه ونرى جاكا جاكوني وناتنا نيام يونا ده فوت لسبا ويو مساكتا مشين دي لنيمو أيملا أبارا نينا ngani ala e mi bo ikado waba ka barako kade o ma dagra kilna zagara wi tige mawla kuma nyonya tey boro nyonya tey ala baraka na kuma bona afraf akofa awha ko ra e dugo dugo ngaba wala may tama shendi aka momo ka jiraw la aywa wano me kal wala de ngala dal la ki kawa ngo amal make o tige jamanya ko tige ni kanjay pati kaba ko de bey ay mala bane kalwala awla ko ala kra tara garu hira ya fude kisab soro wora wera ni rajira dela ambara lezi fika do sayada kono nyana ma do bisoro gi soro ma badal fana ila al hayat aw al baqa ibi yera bande ñana ma bisoro kana o de ñana ba malisa ko kane do tewuli ni baruba kani angata be akla ko ala bisoro tani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun lu nge ko de do subhanallah alhamdulillah jagar jay ni gibara minni akadima yamo kawla fami alu fana yo otle sabab beke ala ko fala ala barakadala ala tanuna opma otle sabab kon la halam nu be jagar jay raje kele ya nu be muso raje fila ala taka masala kan be dakene o de sorole o sababu nana koy opma kornete kisa kitabu ko kono kalo gele hani garada akalo fana hada kalo kono la o ziru ndo wote sa wala ma e baro la ala ba fay marketa yira keta kama kuma na yoro mi sisa ya khudhil kitaba bi quwwatin jagada ya ka denga soro wa to dara ya koy wa kara alamai akara gafe dro to bay ya mo de jaga mo de joro yarisu ni yarisu min ali yakuba ne jaga ko ala kola yakuba o ko ala kola de ngake ni flabe tabay o de ngulula wa taro sira de fe wa korobera opma dakura ngura ala fesa o era fle ya khudhil kitaba bi quwwa ya aywa ala gafe nu umena ni fangay umena ni drogotoy umena ni defara kolay umena ni sabali
وآتيناه الحكم صبيا كما دمسني ne ala yaso hikimela ke ko yala ko dona wa barran bi walidayhi ayda ama seyde wa hananan wala wa halanan min ladunna hine nyo bladu suna de kabone ala wa zakatan anisaniya wa kana taqiya wa ne ala yake ala yasira baye ala mafa baye ala ko joro baye wa barran bi walidayhi o kado abora bangba flamina to tolu flash konna ko ngawna tabe amma bangba ko mina bulu ko fede bangba korbalem flain ladu ngo bela walam yakun jabbaran asiya jabiri kunde watlu gele bakdo ko ray ala ko tabakunde wa salamun alayhi yawma wulida kabna bange do ne ala ya kishi ko ray nyande kishi bla nyobe wa yawma yamutu wa sadofana kishi baye wa yawma yub'asu domi fana abina kunu kabo shuchala nala ka kishi baye ko ya ala rekai o sisa jagariyaw ko ra jaga jaka do keto ay faminu joro ay dokra minu bo ala era nanu bere ka ko rabbi jalhu radiya yarisnu wa yarisu min al yakuba kawna ko ala wa nde de laksa don no fe ka fo a nana tenga be do ka fo ni choro ba tiya tamato re fa bi na fa ka be wala ma ba ma zoro semete choro bala blu aso to de choro bala ko ala ne to de fele comme len gene kele ala maya aka ko dafale de sega amma kawni afau cheta ala kula kamuna bula o do mingera ala fleka mangutu minu wala o yo kele de ka fo wanya keti ni dengete ko jagade ala delegate ko mi ni ala dalila nere jagari nyana jela zoro amo dakuri amela ni ga shi zoro aka fo ne ay ale joro mina o ye ala gafewu ala baraw olu kuna wolo tsegato o armade ni bi joro fembala o kuma do wire bi minani armade ka nguna ni kashini hihimi ala rabo o chuidu sungo kate ala karap mi kashi badru do munela komu kale musobewa ka dembeya la allahumma inni halakta hadhihi al-isabata falan tubra fil ardi o kala krakat lokai ala ene mo bla kana bara mi ngomo du ko lo famme mushriku ya de labi tan go yabe fa be fe a cera yahudi obulu chrétien ko rebete e minu me jo botula ko no erreur bonay fambe on nemi ni tawhid ne mo kana o nu nye ma bakle una me ko be anke be so ni fa ka boyde ala ni atu ka sai na ka ko yibulu lagra ka shigun akan na fa mi on ko baw ni ada nguna una ala fa fe ikado do jabi rebi soro adama de ka kashini nguna ni atoydi ira filmina ala nyefe ala rebo la halaw dimo ngano te fanga jende fen nu wa o haka bo de la kebe asa kula shen bakata asra ya o nga o jobila femini ala ko de do o dani wa ni milti dama do kashide ngado inda bo fiu kada ka fargol fa be do jona ala rede bo atwa de wala hala blay duskuna ibo tloke bo nyaji bo ibo atwa de onguna ke wa bi jabi o hagala de o kwa zare ko do nyeke o ma awsalama o bi jigiti ala de la kwa kara chodi ko mu ngara ke shiya birindirawa kwa kara chodi ando tna ke wali yeble ina la chawa fadi sa ko da blasa e shiye juli imso kata ala fa ka soro ima fedo ye ina la che kashala dala sa
ika yeta do ya ka kata kana tu tani dibini nyesa oni kala de fangale be ando shibero mi kala ko ni o e cheyu ngaw shibero mi ala de inala che e ma do chorba kanga ka shala nya e ma do kan ala nyeji bay nyena ki chorba rawa e kana ka shima warnya fe tika shala nya fe e nyeji bi munala ya dimo dimsani ka she e nya fe o e renyeji mo bay ka shi dogon nya fe o ina ala isi je ngoni foka bo je nyigi o de kada ala kiga jonya jira kiga desa jira ngame ala deli la da sigande ala deli ame fugri bo daba dalati wazuru fi kitab maryama akoni nga fekele ngono silamo opma ama maryama ke baro fana mewa amaryama ko fo kala ga fe mara kono qur'ana kono o be ala deli la hala de foto anyi anga ko fo mana suratul kafi barab la yoro mi o yala delde ko de cigoyate la tawadi kabako manuna ala rade ko kabako mai go ko bale ala tika kono ni ala delte ci wawara tula o malab delit ngani atawadi yere makashi ala dala ani munu mene ko ci mi ani hirto boko ci ma abe aka ngalawla ni ala wele ba do ka korlo volier musa nga sanga kuramena kula إذن تبدت من آلها مكانا شرقيا أكو مرامي منو برو بيا كبواي ألفنا يرجع كمولا ده كتا كوريان بابه أفنا يرا كليان دتا ngala wole ba mo cila pipa ala dal la gate o wate de fi ke te ka mo mola de wado ka kunu mola no khuluwi khalway mariam khana talla ala de ba ka fo anaka musoya fof afana mataw ko guy chendo e mami vanana abe sufia o babu la mimi singa jele makko kono falay waye fana baraji ka to sufi mbe du kono ane mo biddo nyona am mo blasra mo ba kala ba fama o baraji ka bo emi na me hono jene makele ko kono warawa jiruwa foit na kelo e na jene blasra warawa o eta ko ni ala yo kelo nga baraji to bomi ala ma yala to di keba do mi da kadaka ale mo blasra ama blasra to do ya fama do ya kala sufi me mo tla ko kono du kono ko ni o blasralini blasrabla ani ni dowalu mi grani bo tan ala opmana ni wati sira fu fana ka bo mo cela ko gura katay ko gura ko tay bi dajgi don doni ay kisati soro kito palwula muso ni dewlu fo jira o tsaka kew amada o makaw tike wo ne data damo ka on da vega bo muso goro dew bona bete babe ta bana ebi chew boro de bo lait naga chew ile ala mo koni figa tuka tike katunu wala shube e dami muso grave ti boy fiu ay e konte ala kira muso joli ngamma ba fo adama de yara la ni muso minga shube akanga shube gat la no ye muso fitini Aisha warde kono gone baruketo na ba ya ka gindo do bokana bo ako mi mulo bla ngrefe ndi ala kira sallallahu alaihi wasallam ay ko muso ka ca kira ngono ko atame muso wara fe ntali fana te bashe kadaka muso chama me wa fala kray ko biene ga shwe sanga nya de Aisha mo to tenena ala kra muso be ko ni furga ka koro la do ma tula ayu kenyonga muso woja kunde
o kama kuma fa yɛrɛ bi ne ka suye san ka taa Aisha fɛ Aisha ba kafɔli la a ko ni a y'a sɔrɔ o muso dɔ ka su dilen dɔ don a tɛ digina koyi ka da kan n y'a dɔn a ye wakiya kɛ tiɲɛ don muso ko ale kana ne fɛ yen a ye muso bonya a nana ne fɛ yen nka su waati dɔ ka taa baro kɛ muso o tɛ fɛn kɛ n'o don ko tiɲɛ na n kun b'o faamu ko nka tilali yɛrɛ la ni Aisha ka su yɛrɛ dɛ n y'a ye de Alakira tɛ n kɛrɛfɛ ko ne wa Muhamadu kana to yen ka taa jini fɛ yen n taara muso bɛɛ ka dayɛlɛ ma Alakira sɔrɔ a si fɛ yen n ko o tumana jeni ka di Alakira ye Muhamadu ye ka tɛmɛ ni Aisha ka di o bɛɛ diɲɛ kɔnɔ min Aisha bɛna fɛn dɔ dɔn jala ka di Muhamadu ye ka tɛmɛ Aisha kan a ko m'o kɔnɔ ko a nana sɔrɔ Alakira tɛ turumɛ dibi la a bɛ n kunna na Ala de la n ko Aisha wa fɛn min ka di Muhamadu ye ka tɛmɛ i kan a filɛ o de da la koyi a bɛ k'o deli koyi ka bɔ kɔɲɔmuso kɛrɛfɛ kɔni ka bɔ denmisɛn kɛrɛfɛ ka na Ala yɔrɔ la Aisha Ala ka di Muhamadu ye ka tɛmɛ i kan o la ju'ilat qurratu ayni fi salat Ala ka ko ten ni Muhamadu ɲɛ t'a fɛ ka fɛn min fɔ o ye seli de ye o de bɛ seli kɔnɔ ju'ilat qurratu ayni fi salat ni ɲɛ t'a fɛ ɲɛma ni t'a fɛ ka fɔ fɛn min kɔ fiyewu o de bɛ seli kɔnɔ o ye Ala de ye Allah Allah fi ashabi Ala kira de ko ten o tuma cɛ o cɛ ni nin den ka su kɔnɔ fo k'a bɛɛ kɛ gɔrɔntɔ la fo muso bɛ taa jisi k'a fɔ kɔkɛ wuli ka t'i ko lakasa o e kɔni tɛ e tɛ se ka kɛ Ala ka cɛw ye fiyewu ni nin y'a sɔrɔ i ye kalibaw ni riyadaw kɛ ka kɔrɔ Ala mɛna o tuma na a tɔ bɛ dafa ni a tɔgɔ di fɛnkɛ ninnu ye nka i ma kaliwa kɛ ka lahala dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ka nka o tuma na sufɛ dugutigiw seliw o tuma na tuma bɛɛ olu bi kaliwa in tɔ kurakuraya ka d'a kan tuma bɛɛ i ni Ala bɛna tita tigɛ Ala ka bulonda la dugutigiw fɛ nka n'o si ma kɛ e fɛ tuma bɛɛ muso n'u denw e b'olu cɛla ni teriw ni te da cɛw caman don cɛw i t'olu fɛ dɛ fiyewu o tuma ko Mariama fana bɛ o kofɔ a y'a ka gafe nin kɔnɔ a y'o kofɔ a ka gafe in kɔnɔ ale fana y'a tigɛ a ka mɔɔw la de izin tabazal min ahliha a y'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a ka mɔɔw la ma kana sarikiyan ka kuran b'a dɔ ɲini fo yɔrɔ jan fatakazat min dunihi hijaba a ye hijabu don a n'u cɛ ale n'a ka Ala don ale b'a ka Ala ɲini na ale Mariama a n'a ka musoya a n'a ka denmisɛnya a jɛna diɲɛ kuma caman ni barobaw a jɛn'o kɔ o barow n'o tewuludaw ale bɛ ɲɛnafin na ye ka d'a kan ale miiriya bɛɛ b'a kan Ala kan o tuma n'a ye o tuma na jɔn ka bɔ mɔgɔw cɛla dɛ a taara kɔrɔyanfan fɛ ka hijabu don a n'u cɛ Ala ɲini o de b'ale ɲɛnajɛ diɲɛ baro in n'a sogo dun na dumuni ti dɔ kɛra o la sa dalimasa e yɛrɛ bɛ min sa dɛ min ye nin bɛɛ ka adamadennin i bɛ min ni min ɲɛ o kuma fɔ n ye kumakan mɛn n ɲɛ ma dɛgɛ kɔni nka kumakan fana tɛmɛ Ala tiɲɛ na i nege bɛ ne na o ma Allahu akbaru a nege b'anw na foyi tɔw ta baro bɔli an bɛ kabakoya ten i yɛrɛ tɛ dɔ kɛ k'e ta kɛ baro bɔ ye ten i tɛ dusu Ala ko ale ka datugura wa min baro bɛɛ ka bɔ yen o ko n y'a ban wa Ala ko a ban n'o kan wa fɛn o baro bɛɛ ka bɔ i yɛrɛ ka fɔ kuma i yɛrɛ ka wuli mɛlɛkɛw bɛ da ni Ala de y'i da i b'a ka min ka baro bɔ ne de y'o da kɔ tɛ ne cɛ ba tɛ ne cɛ kɔ tɛ n'o fana cɛ ba tɛ n'o cɛ o ye ɲini wa ne ko a ye ɲininka dayɛlɛ dɔ bɛɛ ye يا سيدي قد جئت بابك لائفا والقوم بالإغفار قد آذاني tiri ye mama diga betu doye nyanguna ka doye Ala dala kala kira ko angu dige nani ka soda de la boy nenni kafri fone atwadi dogalu ko ne o so woro kerane ko lam Muhammad la da jalu be faramo
ni nana e ka bonda la sa e ga o kuma o tamashin o joli minu ngamendu skuna onne nunu o kuma kunda be o be singa faraka wal qawmu bil ikfar kada azani mene cita ala kadala fo kuma bebe mo kadala e kala de mo yo dako gena maryama tara koy farsalna ilayha ruhana ala ko atmana maryam fana ya etoidi ni hagla inda kaka sebe ya inda ka jem ko ka boru yani kuma nya ano ato kuma ngongo ala ko farsalna ilayha ruhana akwa nyanga melaka chamondre fatama laha aw melakay amana melaka dachola maryama mode o ka jugu o ka kuna o ka fari o maryama yele de melakay yodo amana suratu amana la halala qaye adamadiyan la halata ala adamadiyan suratu da ala adamadiyan choyata ay adamadiyan choyata kay jira maryama na musa jagana tige musa kanafa o yelu be yelu nye ayo famu de jibrila nga jibrila ye chugo de be wahyu nga wahyu na chugo de be wahyu ka far nyonye ala kuma nyo afo de wahyu ala ka kuma nyo afo mo wahyu nga wahyu ka far nyonye atasma ka bo nyonye anoro ka bo nyonye noro do be yele o be ga do fe pe foyi ala kuma muhammad sallallahu alaihi wasallam ni noro barkami musa ku ngabo de ni amoro bela suratu ina ala ko musa mo itese ato nye chembu ni fende o bo yamaki ni ko ki ba tanne bisa de musa ato ngani ko ki ba krobo o kulul la jesa ni kulul sira ka sabati mi wayi nga muhammadu kamina alaje ko ka kuluka e ka kulula in kulu sira ka sabati ado bala e musa bisiga o muhammadu ka wayu e bisiga soro doni ngani kulu bisiga sabati o ma boy ko la pew falama tajalla rabbuhu lil jabal tumana mina ala yingra kuliye kulu mo na kabe fa kharra musa soyga musa kirna kabe falama afaga tumana kriabla ko wan goyi wonere ma fala min limana muhammad la abanya dere ne limana la fala kamane ngorodo on nyaka dim sawi wanda musa kumbe ala musa bado ka famat ala tiye nyenaw o ma mi saka jowar man ko na shamati ani wala ko sabe wali ganza o mi pmanyo mi zora ka ba ala yorola ako luta mimi dikutu ala makutubu fani wayi me no kara wali ganza ngo abu yele kutubu no ka kutubu ya olu jamatianu olu be soro mi galla no kara kutubu ka kutubu fana bi yele cengu ndara de koy sidigu fana ka wayu sorota o fana tagu shwa dawla de abu yele kirawta mimi ga chide nga namni monga no kara waliu fana ka kutubu ka oluba yeranyini abu yele o kiraw fana nu ga kraya mimi ga muhammadu ga nanya shunu ma abu yele kama ala ko qur'ana kono la wanzalna hadha alqur'ana suratul hashr kote ko qur'ana ma bolo nangu ya wayu ga kulu yele kamo yo pe atisa ga bas mutasaddian la khasha mutame khashati la yoni patigalam sanad wa halina sa akwa mun ma korma fo mawe musa ku tashi o makam la ngoro min qur'ana jigoro ka o jeni ye muhammadur rasulullah jidawna kam la ngoro o ya maryama tawdo be ko jibril kale no nga ko aye adama de suratu de takana kana kuma kanga mimi be maryama mo musodo kele akadara dame yoromi masangala bulo akapma fe no yede ko ta chokota kula bina de
o atawadi melaka ya kete o ka kabra duma di maryama fana mo ko ni o maryama ba ka ala delila ba ka ala welela akema kitie ka ba mo gola na le na ma war yo na me fo ale ka kalwa yoro lay ndara ka wacila ngunda do ngula menga ala kula onata ni yejin yesa qalat a'udhu birrahmani minka kukurawa nabi tangani ni masar rahmani fe ka boy mode ede boramisa in kunta takiya naso ela israel bay nyendo ko mo la ngum ala no fe etlame kana ne kama cewa borami ni kon bi tangani ala fe ka boy mo naso ela israel bay wona kon nete ma kula de qala innama ana rasul rabbiki marema bi jofe ye ngala nyin nay e boram mo kawla ye dugo ye hijabu do no che yero jena du gona ramandi yere ngona tabe ebe ka masam yere delide o ka chide de ne ye kanaimo innama ana rasul rabbiki idama men ni be ko de no datu boram mo wala o nyana fi de bela on de bela ne yo ka chide ne li ahiba laka ghulaman zakiya wanna kunye kana dinge funangani sanumani ngalama kana isola nda kunyo de qalat anna yakunu li ghulamun marema jagar jatta kunye ne kulo murgura pasaw murgura shiu jera muso koda muso de amadel ga kono da jango kace ne bi demo min ngala o tay lu dra wala ngam marema tay ale fana ko nera ni dewa ko chema nyumani ko re ngala ma mo de bomi walam yamsisni basharun neni cheshima gushi wana ibn daga bana kuma foye mo de bomi walam aku bakiya nde sugur ba shido ina me kabako majme wanga kalwa yoro la anno sa ke ala ka cidenye kala kazalika kala rabbuki ako aben jugo ina ido ma ya fonya no no ma ka pamala me huwa alayya hayyun dendile emo chemana nyumani mdale kono ka soro chemasimo ako kanu ko ne ala bulu ala ko ngo fiye kono go amina ko ko tale mo ete akale de deliwa ma bo mo la ki bale de fewa o kuma le kel ki so de la ka soro chemasimo ko ye barano ko ale ala bulu direct ga mengala la de wala ka sedda de me de ato gara jembe la kano ala nyini yola wala ka kabako de pumado fo le fleye wala jalo ayatan watna ke denye tengoy amna ke kabako de jenye ko ni abike kabako li nasi moy era de ko era tede ide mina ke kabako mo fana waramata abike hene minna ka bana ala yorla wa kana amran makdiya maryama baso nga fu yakun lati garaka ba ebe ka masami indelio femi danda ka selaw nana na kodo fo enyato la hala shilila ibi ko bako yake ngamel ko hakli sigi dama ka ko bi jofe chama simo few ngam masami nye toade masami ne blakana ke de ba ka le wele ako nga fiye ka dendi emo ka soro chama simo ko kan wale abro way temmi no mino faraka ko watige denye tengui abiga kabako denye mo wedre wa rahmatan abiga hene minna ka bani ala yorla ko re ala ma ba wa kana amran makdiyan masail latke maryama ega kono go bana ndebina chugo tega sirai masako yale bulu kono ko de wo kan wale bulu ina denga soro denga tawati wajan fi dunya ko fil akhirah aywa amal maw
ka ala wulere kay jigi tiyola ko do kamote o kun ni la la fa bu fane abbe ba ka ala wule ka so chugo ya tei ala ba ka wule ku mina o la ala fo tei ngandama la sebe ala ye wake jari ya takero yi o flana fana fle ka fone afle ay tiga ka mo wala abaka ala delle abaka ala wele la melaka nanamo chola manga sara chugo mina kasro kono fondamo afana be hala mina do ayaro ka bop mana min wondo me a manu de kasro chema simo ye ka ko fodre ko ala ko ngafela o yala ka bare ala ka se ko ni dandola ebe mino o ala ka se do e de teme deni en nasira do yoyi ko nganne ngala joraka matene ga ala ka chugo be do ko wa ni chugo ya do e ibina dezoro de ndogoti ala wele baw ala nyinaw je kono tota to de men diaw tapa kay to la ka kisa soro ngalodo ay sabali ati ka bo jena doni aya to wati do akanyini dilaka ka dese mo be musokoro dilaka eta la mo doy o ko ren yoro soro la itse ko doy amal make mo fite silamay de mo fite mumne nga kiyama do ni soro la ba eto fiew faja hal makhadu jangan tara ngala fahamalatu malaika Allah lain ko fe maram balap mame ay ka fo la halaw yela manade koy malaika na pa kata konturam mir la alay sekula ay mi bo ko ne chende mara la bana kana wachana alila halaw ba ka yela madre de name koy de be ngono de koy ala wone ko wara soro dara fati ne alama ko mo te jeno ne ko man na soro o bita fo mi ala wonye ko wara soro koy fahamalatu akoy ka do ka fo nona ko ne ngono sa fanta bazad bihi makana kasiyana ko mana wa ngum wara mawla wa ngata de wara sa koy akon ngiran dara sa de du ko na tablewu fo nyoro ka jasa ni wara tsega mew ko daw nana vaya televitini ko ala ko akono ma to tu ko noy choba to yiwa cho do tra de shakui ado ngata ato da na deva ko tan nuna kuna gwer sanga dumu karam ko pati nasu ga kira ubi la ilaha illallah rasulullah ko nabi Isa alayhi salam ubaka do way baka jinaka dunata bata isana yauda karango ma ko ka kira di baka ngano asa ko nya famu sina awrula mi madlaga jinaka o kata korta yani isa ko wuli ko ma soro la blewa o arama de tigar ma de lebulaite o mande ala yo ne mama yala mai manyumate arama de lebu no karamo daga cha yoba yaba jina de awane do fonte gap mata cha fa fere isa o daga yoda karamo la
ene ka kungota fu betara ka ches gileto yi ako wuli kata dakura gida tumana mina dengo ngere kasa ale ay ka fo wa kono do kumana fantabazat bihi makanan qasiyan o kumana folo folo la ku tiga mola kata o kumana tara sade fo yoro jan akbarati dorami فجاء المخاض الى جذع النخلة كما برام ولا ففرو كنا يرجع تنمي ولي لا ni madara chonyonga akana garo funako melgana na fa yoromi korosina kata yorobe mili dama do wati ni mi wili ayde kalo ko non do dilu ngane manu me ka fo ka do ka fo ayaye ko chena ta julo do ay la benga ka ta fo roja ka yoroja mo duguer la pew ngaminu singa kina fo milti dama do era isa kono saraga singa jigi ngalodu cete ala makrashi na tugo kete ala ka minga bo akrabe amanate o chodo be ni ala yikete bo itsa ka mo kanye blay bliu parce que enu tekle nyew ni yoro janu la tugo la itsa ku karamo ko la sura fe tugo de enu manga o kama alate o suga ke kerola donc koro tarade kalo konondo wati nimi wiladre fa ajaha al makhadu tinimi konnana atitati ila jizi nakhlati fa nana desaki idda tamarusun do koro tinimi willa قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا أكو هل نمريا كنغاسا وكافساني هذا نيد كتب لك دي ولو هل سياق غني سرو كوني مو كاني نكو بيو كنت نسيا منسيا نيد دي سرو cetane fe ni mabzi la fam chodi hal ne ko ngasa ni ngasro ni sara ka fo mo nyinango o koro en ngasro ne sara fo ngolo mu dugo goro ala eden latga ne wa kabako aramare sega bulga ta kala kala tiga da Imam Mahdi alayhi salam niaka wahyu doy ani me fay ala fe watimi asra afana seba kuna ma bulu de munguna ya ledo aka nabi nyumanya ram de tlota fe ko me mo bena muvo ala fati ala ni wayu kaga ya etani mitu qabla hadha kuntu zan mansiya ya ulama de inana guna mangale midre ni majugo ndagura jugo o fanen bane o dajal fo ni na foy mo pian ngana la galati kado ya etani mitu qabla hadha kuntu zan mansiya ala barama ka dagura en waydre
ifanna nguna mangale midre fama ba fa qad dakriyatula إذا قيل إنك مرسل قلت إنني دعيت إلى أمر على الخلق يعصر أكون على كوي غلام محمد إيشيد دوي كوي أكون فرا أكون وفا الله ninga ko adama de koy jemati son mo koy ngala be ko defone pian akon nakati ko di ala be kan mi bono man di mo ye koy ade benen bla kana ma kele no yorola mate ka tay ala yorola ninga ba baray koy amo jogere la shagana maula al yaqudul marjan akunga ni nyono de sebene do ka ho shagana malo daraja min imam ala fe wati an wati tigul la yaqbaluhu zaman wa ahluhu ama wati bina an wati don bo ko tison aka daraja en volume ko wa bara meta de koy ni nguna ma ala ka ma ñoo min fen ko ma de min jikuna ma mi mu fe tayratu bulo to ibe bo mi ala yiblala ana fi mo nakila ala ta do ba kana blew wo yere se ka bo gafli o mari ma ka dagurani abako do fani de hal ne ku ngassa ka koni ne dendigi cetambe ndono ba yahudiya nun jela ya mi mu foku ba famu ala yen fa de ala ko bay ina nyina mo yaw fanadaha min tatiha meleke wele ke marema duguma dre marema kono gwan akara cogodi tini mi wulima wa jigi wara tay Allah tahzani a ko dobo fujini ban e tainde ira boloma ko yew e ba masakal la tigade ko nokata hakli bi la sa ka jala rabbuki tahatak sariya masay ngeme kalle bengi yew onge tamro judugumo ji ñow be kana onge foyti de sayla ay baro ka fo ala ni jatiga ni naka de fe dugu bla pewde fo ko kono on na ka de me kerngere le ndesa de ndogere kanga dade ko kungo sari isa koni na mbomo ndo to bi da kungo sari kana ga jigina kungo kono ji nyebe tamaro duguma ya ba fay wa huzi ilayki bi ji nakhlati abo chokele la kongo kana juro kongo kula koy tamaro mi ni bo jore o jigi bani tamaro de mone na jigi abe wa tewa na jigi masala ka jamarado deguma be jiri la o chengo ngana la ko jiri de abadi koy tamaro jigi nyi jigi o bala marema lawa kabin marema rabe la mona fitini jagar jabulu komie jagar jare blaka singa ala deli ngo sura marema inde fe o be suratu ala imran ande menoka marema be la mona le bulu fitini kadaka koyne lasule mariama badeyo marama rede ale bade layduta alay ko mi me ngono nakra je madia ne won bi da alamo nda fa ka je barase fo ala ko marama badeyo layduta akonoma ala mi dem me ngono ni na ko bagana ne ta atige je barase ka bay madi alamo mo da ka ala ko ko bay de gara musoyi wala ko doni bi da minu ngo ala fe kamne je dara o chawde ko marama bago ala
de kon na me ko ga kebe muso de ala ko Maryama a famno a muso a che ne ba do ga teme ko chena cheti na fo muso ngamino febe muso ngono febe ndakuri ya na Maryama ka to da ale bade ala deli ko abe demba kono ko abade alamo o adi alamo dalamo Maryama bo sira de fe kana o mana jago rabi alamo mo kallamo kadaga bade kuti adira jaga jamo jaga jabe ka Maryama fitini lamo o wati do jaga jabita dumuni fe do soro Maryama koroye o wati o jiride manga soro o ka jamana no wati Maryama morami e gan dumuni jiride morami ndanga jamana jiriye koyi ni soro pamata sen de Maryama baba karamgo wala ma baba nungwana moranga safa ala fa fe koyi jaga jago ni chen koyi jiri watte say o jide fe Maryama koro jaga jade shi seme yoro mina shi jeme koro gona tabe ego ma wi jigete kam sayna yere tabuli ga da shaka no Maryama fitini ka olla halaya jirde yila koro jirde mi nga wati tenga fla koroni ni ako ni ala kabara de o kuma jaga jago ne be ko ala inde batu wala wani rata fla ko shi jeme kolo korola pasaw mulukura musoma dele kono ta jangwa ga ce ngona ta bene jaga jabe de ayere ala nye sranye ba mi mina ke centa ba ye ne kola ani yakuba kola nyada se biyo kote ne o muso ne ko na do na dana mo dengo ko ne ngai ala akamasa ikamasa ya ba kono adia ngalla mo de be ka bo ngalla mo de nyira nyina ne bo ko ko lato yawa wanyira tafle o kuma nyugo nyaga wuli zagaraw kat dama ka ci do ni hingini nguna be ala dala asalla Maryama ta yele defe o kuma nana nafo Maryama kele ko wo hozi ilayki bijidi nakhla tusakita alayki rutaban janiya o be Maryama ka babo yawa tamaro du nyugu tamaro de mone ona buni ka wala Maryama siga wala jori kabna le fitini ka babo be ka ko o kuma ni sulay abi silamaw silamadin ala dellaw jigitge zengena ni la halate abo bede gwenga bo yorki isho ke ala yere kam masade kaka ala wele na kam masa yere net ge menyara nere ko ngala asebe asaw bi bulo wanda india abibla ko kashi diga ko hinga ko nyajibo ma fodi mo ala deli rere Oma nena obe ala deli minunge oye ka bugri bo dala anga ala wele shibase ala wele mo ama danga dala amadu danga ndadi fenyana mo tisoray oye jiga fitinu ni ay do ngam ngunu kata duna no kara jiga belebil baw olo bi soray de wodi ruhaniya ala ko noya ani selama de bela jeli ari me tanduri rebe 6 alhamdulillah bi amina telefon labla jona labla la nga kati ahmadiyya Patabi goyde wakal tafsir ni ani Mubarak Ahmad Saki ani Muhammad Hilmi Shafi ani Abdurrahman Al-Murisi
olu tara fo kati jamaatu la 89 ma fɔlɔfɔlɔ min ye amadiya faamu ye o bɛ kati sanafara de kati sanafa alimami yɛrɛ o don o kun don ale wolofa ye seku jakite tubabu tile misiri min bɛ ni tubabu yɛrɛ ye a biriki minɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ k'a da o kɛra ale fa tile de la o y'a sɔrɔ tulobile ka fanga bɛ yen tubabu surasuru de y'a biriki ta k'a o denkɛ fɔlɔ seku jakite ibrahim jakite seku jakite de ye fa ye ale denkɛ fɔlɔ ibrahim jakite ale de fɔlɔ kɛra ahmadiyya faamuba ye kati sanafara min kɛra o sababu ye seyidu ture ka bɔ bagadaji yan ala ka hinɛ na o fila ala ka hinɛ u bɛɛ la o si tɛ bi o fana tun ye teri ye u ye mɔridiya taamaw kɛ ɲɔgɔn fɛ seyidu ture ye alifaamu ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɔ ale ye o tuma ahmadiyya fɔlɔfɔlɔw kati sanafara a daminɛ n'a ye de ibrahim jakite n'o ye seku jakite denkɛ fɔlɔ ye an bɛ se k'a fɔ sɔrɔdasiw ka alimami ka da hali bi o yɔrɔ in la sɔrɔdasiw ka alimamiya bɛ o yɔrɔ in na hali bi o tuma na seguba tarawele ale n'a jɛɲɔgɔnw ale bɛ sibi bi ale fana ye ahmadiyya fɔlɔ dɔ ye ale de ye kalan kɛ ka juziya kalan kɛ ka ban ka taa ko sitaji wa a ye droit kalan kɛ ka taa sitaji daminɛ a taara sitaji daminɛ kabini min na a bɛ wari don lahalaya ye cogo min n'a diɲɛ tɛ seguba ko ne tɛ se ka baara in kɛ n y'a kalan kɛ nka n tɛ se a wari nɔgɔ mɛn ayi ala ma nin diya fiyewu n tɛ se ka nin wari minɛ ka ko bɛɛ kɛ seguba ma sɔn koyi a tulo bɛ n kana bi ka taa san 9 kɛ sigili la kati sanafara alimami n kɔrɔ ye alimami dɔgɔmuso dɔ tun ye a tɔgɔ ye di olu ba dɔ ye san 9 in kɔnɔna na seguba de y'i diya ka arabu kolo kalan k'a ban ka i diya ka se sɛbɛnni na i b'a fɔ ko mɔriden dɔ filɛ ka sɛbɛnni kɛ wala kan ni cɛ in y'o de kɛ o ko k'a ka taa jɔ a ko abada n tɛ se ka nafolo in dun n tɛ se ala ma ni diya nka san 9 dɔw pati a ye san 9 dɔ kɛ sigili la n'a b'a fɔ ko chômage ya ala ye fɛn di seguba mɔ dɛ kuranɛ kɔni a kalan ni jɛ kelen a n'a sɛbɛnni i ko mɔriden filɛ ka nasi bɔ seguba y'o kɛ dɛrɛ kulu walaw k'a dɛsɛ a kan fɔ k'a kɛ kulu walaw ginoma ye a nana laban de ko vacataire wa ka taa mɔgɔw kala denmisɛnw kala ekɔliso dɔ la ayi ekɔliso dɔ la min de gouvernement ta ye ala a ko a bɛ se k'o de kɛ nka ale tɛ se ka tɔgɔ ye di justice ka wari in dun a nɔgɔmɛ kojugu a labanna ka taa kɛ tɔgɔ ye di sibi kelen a ka lakɔlimɛtiriya taara ye a ko a ma diya yɛlɛmana ye fɔlɔ ye ka taa ekɔlimɛtiriya de ka laban ka taa directeur ya s'a mɔ ye a yɛrɛ kana duguba yɛrɛ man di seguba ye bilen yɛrɛ a n'a ka kulu wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na nka fɛn ɲuman dɔw kun ka sa dɛ a nɔrɔla de fo k'a dɔn a nɔrɔla la ani minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a dɔn dɔ kɛra procureur ye o kɔni taara ci dɔ la o taara sɔrɔ yen k'a y'i bolo da ale la ko segu i mun ɲinɛ burusi kɔnɔ yan ko i place bɛ yen
ko ni aw ka fay ma ndese fiu ya ala do da de wala chebe abaga no foro bar lay du bayra manda ibli ay ala ti to kulo lo kat la kay indolo no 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 ako justi kunda war misra chena leti se aya kala ke wa bado ngali ga saji ko nay war na tuwe aleti ga du o subaw ne kati ahmadiya folo nga kanyina ma be bu kono bi ala ndi ba yela manay ana muso mama nga fulu buye atlo be ngana almami min mi aka ko ibrahim afana ta shilabi adu mi nga fulu ba adu muso fana fatura almam fatule ngoro ko shi jele ngoro ko utara da fa karafe kabako do akabru sendo utara bo faga fe kay aka fe be ba chula amatuli no shonu njiane do ka kabru etwali ka kasange ko ni so foi segu jakte ko ni to bleye minu ngam siri bilde wala mena kada me ko defani alle fak ñoy o bi ahmadiya be kati fami veno ye atwaydi koko onga koko lan nuñe o chorba nga missionnaire folo min onga lele kati missionnaire folo ke o ka wuliga jow ahmadiya seji tara o yoro fam vela lay ko fesrañ ngam ya yoro vono dug monay a folla yendela munu folla ka la ko do yolude o alere ka naibu ibrahim ka naibu o denga de be surasu ka almamiya rele ka misri me ka wono ale denga ba ka naibu ko kone abdurrahman benge abdurrahman sanogo o benge o le ku murama jakte ga naibu misri nay o naibu nga denga folo ko segu kone o de be surasu gal mamiya la ka ko nay o ma kati ahmadiya fana tabi ahmadiya ga misheru falo unde ya ko ta ko fedoni o minu me anyama la bi me ka yoron bono bo gat trawre ka ni jijeni ale ahmadiya famiye Cheikh Umar Bulu fana mena ko sebe ala fana chaye mi ni asabatira segu drame ala maga shitige wala ala fana ko nyama ko ale doy o magar trawre ale be ale de banga berula secrétaire jaidat no ye dukolo no be jamaatu to wala o be ko e kalfa male de la aba barala farfonne do am do ke ana jenyon alaka taga beni wili gajjo alako nogaye mamru farfonne mbawbe bakati bondaire la kusbal bi ama fo ko bliga baraw ke muso be ko commandant dimongo farfonne ko jugu anga folbe o muso warbo bela jeli am mi ndo dande mi ndo do ka fo kati kaw ye awili gajo o ka nga jaka bu mako dan na wulla wa ba ke fana kada ka amade cheminu me ana forfo la yena ci ko mi farfone be albi hana sallallahu ala do ma sangoro mi apir para afrika dafnu e to di ka afarfa nga bana manjugo ama fo de ala kan wa ke farfa mi mala ala kan wa ke ni farfon nakun o mana akawli ka kafuraji kasoro boy ka zanjabilumi no ye nganya ga dina barala ala ko noya ana o bele jele assalamu alaikum bismillah alhamdulillah ni wati na minye niga juru ye ala blale me bonya ani karama ame dota assalamu alaikum wa alaikum assalam awle ka bomi
Abo kita mambe nege Traoré. nege Traoré bismillah fadal. Nga foli baw ye. Alhamdulillah. Ustaz fo. Inshallah. Ka kita na lamini bela jele fo. Alhamdulillah. Ka kita mambe fana fo ka daw ba. Inshallah. Ma angone anya lamini ke amade o kera sababu nyuma ya ma wakati ni ambo kono ya mi fo chaira ni milika roma ulame ka ululame. Ibesti kuga tiya ye kadaka mini be kuma ka koro ibuka fili nuka la hala bela jele soro amada ko kuma kono Allahu akbar. donc la vraiment unana angoni bo kono fira korona bana ko jaire de la Inshallah. donc ambo ko mo bela jele nga famu ka lameni gani famu ya nymaye Inshallah. do kera jaire de la ba ibaye rebe fiji minani mo ro mun be fiji kono tiya kono wakati min de bo donga Allahu akbar. la angoni me seri Traoré. جزاكم الله كم أمريكا جزاكم الله وعليكم السلام ورحمة الله بسم الله تفضل عبد الدماء ما شاء الله إن شاء الله أها إن شاء الله أمي أها أيوة إن شاء الله وعليكم السلام جزاكم الله نيتوي abina nene tulo de la me atibo radio la mo yo de anwele go fayna donc na ya mi yen ngal ge bi se kaka on ta abina nene tulo ma atibo radio la inshallah ayan ne wiye sika to kade ay fuli Abdou Demba inshallah min yen ga jure alsa lablale no bonyani karama godam ne jula assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah wali aha bismillah ki jodoni aha aha alhamdulillah alhamdulillah mi aha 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 الله أكبر الله أكبر إن شاء الله إن شاء الله الحمد لله الله يا فقامة مية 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 الله يا فقامة الله كبرون نرى نقول إدريس أمشتري من بغني yang amam ru farfone do denga fatuli ko do fo esa ndamandala ko fabi do nyini bela jeleve la men kala be nyini ngali ni anana on lulata atime mon me garajo la me luta me mo yang wele ko do fa ina fanga sag ngali nga am do ka yarbe ala ka hina tabala ala ka saballi choro ma inshallah ka wele ka bobi جلبولا تراوري مار بسم الله الحمد لله وركل ولي ان شاء الله كل ولا اجراني امين مية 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 آمين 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 مية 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 جزاكم الله جزاكم الله أنا براجي وعليكم السلام ورحمة الله سيكاسو بسم الله إن شاء الله
Muhammad Samake Sikaso bismillah. Alhamdulillah. Aha. Alhamdulillah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Insyaallah. Ami. Beba insyaallah. Waalaikumsalam. Net lo bala. Insyaallah. Amin. Anu baraji. Kami sias babbe fo. Salam. Anu baraji. Nintu siasuna lamini. Siasuna lamini foli bu berajile insyaallah. Nejuru al sa'ala blalembe do nejuru la. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam kawle kabami. Karam kulu waldo ku chala wasa so kalande. Mashallah. Bismillah fadal. Wasaba yingali dafana biya sugune me ka wala do sarala. Aha. Qur'an surah bisaban sawana suratul a'daqu. Aha. Aradina la manata ala samawati wal ardi wal jibalu. Aha. Fa abaina an ahmilnaha wa shafaqna minha wa raham وعمل الإنسان إنه كان ظلوما جهولا إن شاء الله جزاكم الله إن شاء الله إن شاء الله جزاكم الله كل بري آيين أنا براجي إنا عرضنا الأمانة على الصلوات وعليكم السلام ورحمة الله. السلام. بسم الله. أقول لك أبومي. كاي بسم الله. آمين. إن شاء الله. أجراني. إن شاء الله جزاكم الله. Amin. Injara. Amin insyaallah. Allah sunama. Insyaallah jazakumullah. Wati nawara. Anu baraji. Malo ka fa ningal do kay. Ay ale be wal mu ningal. Aslilen mena. Bismillah. Dobla negala. Wasaso ale aya min ningal ke dongo an wala la ka fo anya wala to fali bi ala kra sallallahu alaihi wasallam ka daraja korata le mini ani fanga mi no drama ala mayani ala dona te sangolo la te dugolo la o te kulu bawla o de fora yanno ko nga dira adama de mo kulu sirana nye dugolo sirana sangolo sirana ko nga adama de ata adama de nye ala de muhammad de sallallahu alaihi wasallam ko kada ka zalumun adama de bisega yere toño min da ajereka ala jenyin ni kamo ala ka hinna nyinni kamo ala ka noro nyinni kamo da vejite ki bisago ko de kamo mana nimbu yamba indira adama de mo aya nyu aya de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ni to ko Usman Kane ka bo Sikaso ni wati na. Assalamu alaikum. Me sibeni koroma Bamako ya. Inshallah me karamoko fuka bargada. Alika wala mundi on ma tafsir. Assalamu alaikum. Amiya nyumala ka no gambe. Ko fe nyingal kele ni ibn bulu suratu maryama kono. Suratu maryama ayatana. Ni karamoko do ka tafsir la me da aya ni kunkan. O ba yira ka foko Zakaria Allah subhanahu wa ta'ala weli min. Wala e tay do defolo. Linda. Ko fe ba to ko. Alhamdulillah. Kami kamu kamu kayak ala kayak yang kok. Insyaallah jazakumullah. Aku lagi kok ala apa yang nampak kau yang kita. Amin. Aku juga ke dalam bab lagi ala ka masuk baru bicara bukan pun lagi. Ya. Nampak di pun lagi dia. Mana insyaallah. Jazakumullah. Ni baraji. Alhamdulillah suratu Maryama ayatana ni karamoko do riga tafsir me aya kunka o ya yira ka fo ko zagara ko kala rabbi ja'alli aya
ko ala de Zakariya yɛrɛ kɛ aya ye o kɔrɔ ko ala ye Zakariya yɛrɛ de kɛ taamasiyɛn ye k'a ye tile 3 de kɛ a tɛ se ka kuma o kɔrɔ k'a daminɛna na tile 3 ale y'a tafsir kɛ o cogo la min fɛ karamɔgɔ walawala di an ma o inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi a tɔgɔ di walawala wɛrɛ tɛ na dɛ a fɔra ij'alli a ma fɔ ij'alni a ma fɔ ne ka aya dɛ a ko aya diya de kabako diya walima n bila baara dɔ la a ma fɔ ne yɛrɛ kɛ baara ye dɛ walima ne kɛ taamasiyɛn ayi ij'alli li ani ni ni o tɛ kelen dɛ ni tɛ kuranɛ kɔnɔ li de bɛ yen aya diya nka ne yɛrɛ kɛ aya o ma fɔ dɛ karamɔgɔ filila ni ni li de ma o b'a sɔrɔ sun kun n tɛ bɛ k'a minɛ ayiwa a bɛ i n'a fɔ waati nɔgɔyara komi waati dɔ an